Ko denko kuma ou bien k'a kɔnɔma don tuguni n ka a bɛna dɔn. Ah vraiment il faut pas k'a ka na an da don kuma la dɛ. Han ni yɛrɛ ye kolokolo ye. E b'i ta kɛ jan i ma dɔn nin ko in kɛlɛ kɛlɛ an ye kɔlɔkɔlɔ delili da ninnu. Ne ni mɔgɔ si ka ko ma se ɲɔgɔn ma. I b'i ka ko bɛɛ la i taara i ka ko lase Bafin muso Lala ma. Mun tɛmɛna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ? E ba foyi ma tɛmɛ ne n'a cɛ. E foyi ma tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di? A fɔra k'aw bilara ɲɔgɔn na. Bengali ne kɔni dar'i ka kuma la n ye kuma min f'i ye ne dar'i dalakan na mais i k'i hakili to i yɛrɛ la parce que ne b'a dɔn Zara filɛ yɔrɔ min na Zara kɔnɔna fililen de don. Zara ye kɔnɔ ta nɔsi in bolo nɔsi in ma jɔ den na ɔ a bɛ fɛ ka kɛ cogo sugu bɛɛ la ka fa ɲini den na ɔ ne kɔni bɛ fɛ i ye kuma min fɔ ne ɲɛna ne dar'a la i k'i kɛ cogo sugu bɛɛ la. Sinon grand sœur kana yala dɛ. Ma nkalon tigɛ i ye o sɛbɛ la walahi ma nkalon tigɛ. Bengali grand sœur y'a fɔ cogo min o don de don dɛ. Zara k'i la fɔ ko wulu kari. Zara ye wo ci dɔrɔn n'a yɛrɛ ma n'a bɛ ɲini ka na ne yɛrɛ bɔgɔ yan fɛ o don na ko non ee k'e de ta don. Ah ni kɔnɔna fili b'a kan a b'a ka mun da ne kun mun na. A nana ne fɛ yan nɔ n'a tɛ ɲini ka ne bugɔ ne ni Bafin yɛrɛ y'a kuma kɛ. Ee nɔsi nɔsi a kɛra cogo di? I bɛ tila k'a ɲininka ko cogo di? Nɔsi mun de bɛ yen nɔ? Nɔsi e bɛ Ala minɛ ka kɔnɔ da Zara la. Zara b'i wele i tɛ appel ta ne b'i wele i tɛ appel ta walima i bɛ k'i furu an na de yan. Nɔsi ne dun kun ye bonya nin ma nɔsi. Nɔsi ne bolo far'e la cogo min nɔsi n'i kun ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ dugu in na ne nɔsi tɛ. E ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo ka na kɔnɔ da Zara la ka tila k'i ta t'o den ye. Gafu tilala. N tilala o ye mun manamanakan ye da ko n tilala. I bɛ ne de ɲininka ko ne tilala e ye min kɛ e t'a dɔn wa? Han? Donc Zara de y'a fɔ ko ne ye kɔnɔ da ale la. E de ma kɔnɔ da a la. Zara min yɛrɛ b'i n'a fɔ komi platiri bɛ mɔgɔ min kan na. Bafin ko ma ko n kana fɛn fɔ fɔlɔ n ka e ɲininka denmisɛnnin ko de don mɔgɔ t'a ɲɛ dɔn n'i yɛrɛ ko ten tɔ ko depuis aw farala don min na i n'a tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Ɔ alihamudulilayi o ye Ala tanu ye. Ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn i k'i hakili to i kana to i danɔ fan si ka ye nin na hali ni Zara ye kɛlɛ tigɛ la i kana to i danɔ ka ye nin na kana foyi fɔ i tɛmɛ n'i ka sira ye a bɛ taa ne n'a fɔra denmisɛnninw a y'a hakili sigi a y'a hakili sigi a tɛ Zara muso ɲumanba ye k'i ka denmisɛnninya don bɔgɔ la i ma Zara fa bonyanen don dugu in kɔnɔ han e yɛrɛ b'o dɔn ɔ i kana na n bolo bɔ n da kɔrɔ dugu in kɔnɔ hali n'a y'i dala ɲini kana to cogo si la i danɔ ka ye nin ko in na. T'i lamaloya nin ko la fiyewu fiyewu. Aya fosi de ma tɛmɛ ne ni den cɛ. N'i ko ten Taa na dɔrɔn. Aya Zara ni cɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ e t'o kalama. Zara ni sigida cɛmannin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc i ɲɛ ma se ka cɛmannin wɛrɛ sigida la fo ne i bɛ n'i ɲɛ jɔ ne de la ko ne de ye kɔnɔ da Zara la. E tɛ sa den de kɛ k'a fɔ ne de ye kɔnɔ da Zara la wa bien mun de i bɛ e kolon de fili. Nɔsi Zara ye denmisɛnnin de ko min bɛ kɔnɔ da la k'a t'o dɔn. E de ye kɔnɔ da la cɛ ma kɔnɔ da Zara la muso ma da la e nɔsi de ye kɔnɔ da. I ka taa ɲininka ka ɲɛ taa ɲininka ka ɲɛ mɔgɔ min ye kɔnɔ da la a b'a tigi dɔn. Manamanakan de bɛ kɛ n na nɔsi i tulo bɛ n ka kuma la en plus Zara ko ma k'i y'a bugɔ ni bi bɔra la nɔsi. Ko ne y'ale bugɔ. K'i y'a bugɔ n'i bolo dara hali Zara kunsigiden kelen kan nɔsi i bɛ fili ne Gafu ma i tulo bɛ n ka kuma la. Zara ale lajɔ kari kɔnɔ don k'a bɛ manamanakan fɔ ne ma. Mais n'a ma manamanakan fɛ a b'a fɔ jɔn ye? E de ma kɔnɔ da la. Non mais ne ye kɔnɔ da la, o preuve b'e bolo wa? E de ma kɔnɔ da la. Est-ce que o preuve b'e bolo? A preuve tɛ ne bolo, e ni Zara ye bɔli joli kɛ? Bɔli b'a yira k'a fɔ ne de ye kɔnɔ da la. Zara ye diɲɛ cɛ bɛɛ to yen ko e nɔsi. E bɛ kɔnɔ da Zara la ka tila k'i fori ka bɔ o kɔrɔ. E bɛna ne bugɔ dɛ. Ne bɛ n bolo la tiɲɛ la. Ne b'aw bila yan. Ok, grand. N burankɛ tɔgɔma dalen bɛ so kɔnɔ. N bɛ taga ɲɛn'a ka wuli. Mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ. I bɛ cogo min na tan, laban bɛna kɛ bandiba de ye. Ee, n ko Musa de don. Ee, kɔni o b'a la. Ne kɔni bɛ nin ka ko bɛɛ ko e Bɛngali ma kan ka fɛn fɔ nin ma dɛ. E ye denmisɛnninya min kɛ, ee kɔlɔkɔlɔ de don. Grand sœur, ɲɛ bɛ n dɔgɔnin na, i bɛ ka n ka kuma fɔ. Ee Bɛngali, e y'an bɛɛ de wuli k'an jɔ an sen kan. Ayi ayi non ayi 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 kana nin fɔ n dɔgɔnin ka nin mɛn. Ee et puis i ka kangari da, i ka kangari da petite sœur in na. A ɲɛ bɛ Zara ta la kɔni. Walayi. Kangari da yɛrɛ. Ɔ a ma se ne yɛrɛ ka kangari da ye. Ni e yɛrɛ y'o ye ka ban, e dɔgɔnin de don. Komi aw yɛrɛ bɛnnen bɛ fɔ. Ayi kuma dɔ la a tɛ ne ka kuma mɛn o. E yɛrɛ bɛ ne ta mɛn dɛ. Zara ko in na ne ye kɔlɔlɔ kangari da ye k'e ya. A mana kɛ min ye, Zara tun ye e terimuso ye o. Taa n denkɛ kasi jogo ye kelen o. Aw k'an mɛn. Nin tɛ manamanakan ye. Ee ni kan t'i da i t'a fɔ ne ka taa. Hey, i jɔ yan. Nɔsi, n bɛ kumakan kelen f'i ye. Den e nɔsi t'a dɔn bi, e nɔsi t'a dɔn sini. Wa den mana wolo, e nɔsi b'a kun di. I tulo bɛ n ka kuma la. Et puis i k'i jija yanni dɔgɔkun in ka ban, i ka taa ni woro ye k'i bɛna Zara furu. N'i ma taa ni woro ye, furusiri woro ye, i b'a dɔn ne Gafu ye muso min ye. I tilala, i y'i ta kɛ, a tɔ ye ne ta ye sisan. Ne bɛ sɛgɛ ci ka k'aw la, n tɛ dan ka taa ni woro ye dɛ, n bɛ taa ni takula de ye aw ka so. Takula, n bɛ taa n'o de ye. Baasi tɛ yen. Ci dɔ de tun bɛ yen nɔ. Ɔ ci jumɛn? En fait, wa n bɛna kanga bɛ da ɲɛna. Parce que la diɲɛ mɔgɔ dugu bɛɛ ka bonya bɛ ne kan. Ne ni dennin de bɛnna, je sais pas ko Zara wa je sais pas de. Zara ye ne lajɔ manamanakan sugu si tɛ yen, a ma min fɔ ko e ye ne to yen, ale de to yen ka taa tugu ne kɔ k'e ka ne lajɛ. Eh. Ala. Ja hɛrɛ bɔ fan ka ca. Mɔgɔ bɛ jɔrɔ ko dɔ la. Cɛw nɔgɔyabaga ye masaramani ne. Ale kɔnɔma don e den na patati patata. Ne ko n k'a ma n ko ne ye ci fɔ a kɔrɔmuso Gafe ka taa ci f'i ɲɛna, n ko a ma f'a ɲɛna. N ko ne y'a f'a ɲɛna n'a sigilen don a ka wuli k'i jɔ a ka cɛ wɛrɛ ɲini min ye Bɛngali ko ye. Ale ta bɛ k'a la ɲa mɛn mais ale ta y'a ɲɛ la bilen. N ko donc a ka taa cɛ wɛrɛ ɲini. N ko Bɛngali kɛra ne ka suna ani farida de. N ko fosi tɛ se k'o ɲɛkɔrɔma tigɛ. N ko Bɛngali sen tɛ manamana ko ninnu na bilen. N ko donc a ka temps tɛ ne bolo, n ko ne pressé don, ne bɛna taa. Donc ne ye n ta ne y'o fɔ a ɲɛna dɔrɔn ne ye sira minɛ ne taara. Donc n bɛna kangari de da i ɲɛna i k'a f'u ɲɛna. Donc ne ye ka mɔgɔw ka bonya bɛ ne kan dugu in kɔnɔna na. Ne tɛ fɛ mɔgɔw ka ne cadre dɔ kɔnɔ ka ni image. O de t'u b'a fɔ ko jɔn ko n'i ma perese k'i ka n'i tana fɔ Ala ye. Ne tun bɛ hami denko la, ne tun bɛ jɔrɔ denko la. Ne tun ma sigi n'a ye tile kelen da kelen k'Ala bɛ se ka den nɔgɔya ne ye. Nka jaa nin den sɔrɔli de bɛna kɛ sababu ɲuman ye ne ma. Ne yɛrɛ ne b'a fɔ Bafin ye cogo min na ko ne garijɛgɛlen don. Kalo 3 kɔnɔbara. Ne de kun t'a kalama. Barisabu n t'a ɲɛdɔn. I ka kangari da ɲɛna quoi. Zara de y'o fɛ yen na tan. L'autre jour n bɔtɔ grand sœur fɛ Zara ka baara de ye ne ye tan dɛ. Ne bɔra grand sœur fɛ yen dɔrɔn ne n'a ye ɲɔgɔn coincé olu ka carré nin kunna. Zara kelen de filɛ ka ne lajɔ ni manamanakan gansan na. I y'a kɛ o bi taa kɔ bi taa ɲɛ. Zara tɛ dɛ, muso wɛrɛ t'a k'i la nin kɔfɛ. Ah, parce que ale tɛ fɛ mɔgɔw ka tanga ka bɔ ne la, mɔgɔw ka ne jɔlen ni manamana la dɛ. Kuma yɛrɛ a balila n na trop. Zara sera ka jɔ cogo di k'e lajɔ ka nin kuma fɔ i ɲɛna? Parce que ne ye y'a fɔ i ɲɛna n tɛ fɛ kɛlɛmisɛnnin y'o de fɔ a ɲɛna n ko kɛlɛ a hakili bɛ a bɛ nin ko bɛɛ kɛ walasa ka se ka ne ka furu sa. N ko donc n k'a ka misɛn quoi. N ko ne ye t'o muso la diɲɛlatigɛ la min bɛna se ka an ka furu in sa. Zara dɔrɔn tɛ dɛ, muso foyi t'i lajɔ manamanakan fɔ la bilen ko k'a sababu kɛra ne bangali. N bɛ taa mun fɔ Zara ye, a tɛ dogo i la. I ye ne muso de ye, ne ka woro 10 ka ne to i kɔ foyi t'i sɔrɔ. A fɔra n ye yɔrɔ min na, dɔgɔtɔrɔmuso y'a fɔ n ye yɔrɔ min na, ne tun ma se n yɛrɛ la, n tun bɛ sɔn ka kirin. E Ala ni ce koyi, ne ye Ala wele nin don n'a ɲɔgɔnna de la. E Ala ka sanu, jɔn ka ni jigi tigɛ masaramani na. Ne kun t'a dɔn ko bi bɛ se. E ne ye den kunnadi de ye ne bolo. Barika Ala ye. I hakilina tigɛ dɔrɔn. I ye ko min kɛ a ɲɛna, kana kɛlɛ kɛ nɔfɛ, a to n yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. N bɛ taa n ko fɔlɔ. Ok. San'o cɛ n b'i ka dumuni labɛn.